Coco, Coco, t'as une solution? A kɛra cogo di? K'a kɛra cogo di wa? E bɛ ka mun ɲini yan? Ne ye tɔgɔ fɔ a, ne mago bɛ taa ni solution de la. A bɛɛ n'a ta denni o i tɛ sabali. E ni faga ka bɔ ne ɲɛ dɛ. Cɛ n'o sabali cogo di? Ne ko mun de kama mɔgɔ bonya tɛ e ka hali emploi du temps kɔnɔ? E nalen bɛ mun de ɲini yan? N nana mun ɲini an ka so ko n nana mun ɲini yan? K'aw ka so wa? A tɛ tɛmɛ Ala ta kan. E yɛrɛ nana mun ɲini yan? O t'i ɲɛ sira la. Tan ni solution bɛ yen wa a tɛ yen? Mama bɔra. Ko mama wa? Astagfirullah. Na ne ka taa ka bɔ yan sɔnɔ han. Ne bɛ kabako da e kan yan nɔ. A cɛ nin denni bɛ ne se ne dan na sa. Ne yɛrɛ t'a dɔn nin ni mama ye ɲɔgɔn dɔn yɔrɔ min na fana quoi. Eba. Fadou. Oui. Mila. I ma ŋɛnɛ da? Fosi tɛ ne la. E ni ɲɛ kun de don. E ni m'a faamu la. Ne bɛ ka wele n tɛ k'a sɔrɔ. A telefɔni tɛ ka don yɛrɛ de. E dun, e bɛ k'a sɔrɔ wa? Ne kɔni tɛ k'a sɔrɔ. O de kama ne nan'i ɲininka. N'i y'a sɔrɔ ne bɛ kibaruya dɔ sɔrɔ a la. Fatou kana jɔrɔ. Yɔrɔ village réseau ko ma nɔgɔn. Jɔn ka galon. O ye tiɲɛ. Kana sira y'a mɛn. A bɛ ɲɛnabɔ. Ba. Ne ye sogo dɔ kɛ maa la. O ma nɔgɔ dɛ. Kana siran. Baasi foyi t'i bamuso sɔrɔ. A bɛ n'a la ten mɛ. I y'a mɛn. I hakili latigɛ. Kana sira y'a mɛn. N'u ye min f'i ɲɛna, i sera k'a kun ɲɛna wa? N b'a ko kan. N dalen don i la. Fatou, i b'a dɔn ne siralen don. Ka sira mun na? N'an taara ne n'i ka lɛgise kana taa bila ɲɔgɔn na. O kuma la o. E bɛna taa kɛlɛ ko dɔ de kɛ yan. I b'a dɔn ne dusu ka bon. Ne taara ni lɛgise y'a essayé ka ko dɔw kɛ dɔrɔn a bɛ sɔn ka kɛ mankan ye. N t'o kɛlɛ ni kulonkɛ la dɛ. I tulo bɛ n kan na. An ka taga du kɔnɔ i ka taa manamanakan fɔ ne ka lɛgise ma. An bɛ bila ɲɔgɔn na dɛ. Ne tɛna manamanakan fɔ. E yɛrɛ bɛ lɛgise min ka position dɔn. Ni ne taara a kana essayé ka ne attaquer cogo sugu dɔ la. Donc n'a ye attaqué e fɛnɛ bɛ fɛ ka attaqué de ya? An Jazo. Depuis quand? N y'a faamu sa. N'an ka taga. Fadou. Ni jɔn ye? O kuma na e ma ne ka kuma fɔ yan? Ne y'a fɔ a ɲɛna. Mais munna a bɛ ka ɲininkali kɛ ko ne ye jɔn ye? E yɛrɛ lɛgise e b'i yɛrɛ kali la fili e bɛ sɔn ka fɔ e tɛ ne dɔn wa? Cɛ ne tɛ nin ko ninnu na dɛ. Ayi ne b'i dɔn. Mais e ni Fatou nana mun de ɲini ne fɛ yan nɔ? Sɔn ne b'i dɔn. E t'i sara ta terimuso den yan. Ne bolo nk'i tɛ ne dɔn dɛ. Fatou de y'a fɔ ne ye. Ki Fatou yɛrɛ k'a ɲɛfɔ a ye wa? Ba. I tulo b'i la. A bɛ wagati jan bɔ. I bɛ ka ne ɲininka Sira ka ko la. Awɔ, o kɛra. I labanna k'a fɔ n ɲɛna. Ko i ma d'a la ni Sira ye cogo min na. O y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ n bolo. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la. Ne ni ye mɔgɔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن اللي هو إن اللي راجعون سبحان الله الله أكبر. Fatou e fɛnɛ ka du ci de Fatou.
K'e ka du ci. Fatou joué min na K'a tɛ joué min sa olu ye kari kɔnɔ kuma ninnu ye. Cɛ Fatou e t'a la Fatou kuma n'i ka legs ye o. bi ta ko bi ta ɲɛ n'i ko na ko cɛ i ɲɔgɔnna bɛ ne bolo i tulo bɛ na Fatou ni kana mun kana Fatou Ba sabali sabali. ayi ne yɛrɛ bɛ mɛn a ka taa bon fɛ n tɛ fɛ ka ɲɛ na yɛrɛ taa bɔ yan ale wuli Ba an kana Fatou kana kuma caya i daminɛ ne Fatou. kun bɛ ka kuma Fatou Ne bɛ jigin to yen Fatou gasi de kama ale ni Sul kama sinon i ɲɔgɔnna cɛkɔrɔba tɛ manamanakan fɔ ne ma dɛ i tulo bɛ n na wa ka ne wele ka n'i fɛ ka n'a fɔ k'i bɛ ne dɔgɔya n tɛ jɛn n'a ye dɛ. e bɛ ka nin fɔ ne de ma e bɛ ka nin fɔ ne de ma e bɛ ka nin fɔ ne de ma ba sabali sa. a b'i ni solo cɛ maa langolo ye Ba i sigi. han I sigi an bɛ taga. Fatou kana mun kana n bila Fatou n'i sara dɔrɔn e ye n faga n'i sara don min na dɔrɔn Fatou e de ye ne faga Fatou min bɔra ka kɛ sisan i yɛrɛ y'a ye. Min bɔra ka kɛ sisan i yɛrɛ y'a ye. kuma wɛrɛ tɛ na taa bon f'i N'i y'a ye n ma kuma Fatou n tigɛ bila i gasi de kama n ma kuma. Fatou n tigɛ bila Bon a f'i ka cɛkɔrɔba ye que ça soit la première et la dernière fois n'a y'a tɛgɛ wuli n kama E tuguni fɛnɛ k'o kuma ka ɲi sa. n'i m'a tigɛ ni ba cɛ m'a tɛgɛ kan Solo A ka ɲi an ka. ne yɛrɛ bɛ taa ka bɔ yan. Solo non i m'a dɔn legs in mɔnɛ donna yɔrɔ n miirila dɔrɔn Fatou fa de don wa sinon a kɛra komi n ka legs in minɛ dɔrɔn k'a ɲimi wa mais gɔrɔdɔ e ta kɛ wa n ba cɛ ne ma Fatou ta Fatou ko yɛrɛ a tɛ dabila tuguni yɛrɛ mais tɛ kuma wa n kan ka min kɛ sisan n b'o dɔn Fatou kɔni ne bɛ Fatou ta o ye n ka kumakan laban ye. Suleiman hakɛ to yan de Gɔrɔdɔ i t'ale k'i sigi so ten sa bamananw ko yalakɛla t'a baasi ye e bɛ nin bɛɛ fɔ mun de la dɛ n ko e ɲɔgɔnna dɔ bɔra kɛnɛ na ka na ne ci fo so kɔnɔ yan bi Fatou sababuya la kɔni ko cogo di joué min na dɔrɔgu t'a la furakisɛ t'a la ko fo ale ka ne lase parce que ne ko non n tɛ Fatou d'ale ma furu la mɔgɔ ka sɔrɔ jamana in kɔnɔ ka na ne Sul fa bugɔ fɔ so n y'o de fɔ i sigi i bamuso terimuso denkɛ non legs in tɛ dɔwɛrɛ dɔn nin kelen manque respect ne Sul fan fɛ sigida n'a bonya bɛ ne kan n t'a dɔn mɔgɔ kelen min sɔn ka kariya ka na ne fa ci fɔ so tamɔnɛ bɔnna n sɔnnen don i ye tamɔnɛ bɔnna e ma se k'a tigi dɔn wa i bamuso terimuso kɛ legs a ka ɲi n y'a suwa mɔgɔ min dɔn mais a tigi a ta kɛ a tɔ tora ne ta ye i y'a faamuya i bila paix la n'o kɔni don n b'o gérer k'o ban pewu mais depuis waati jan n bɛ k'a f'i ye i hakili to Fatou la e bɛ ka ne filɛ mɔgɔ sugu min ne ka fisa Fatou ye siɲɛ 11 i m'a faamuya mais i y'i bila paix la n bɛ taa n bɛ nin gérer n bɛ na o bɛ diya n ye wala n bɛ na awɔ aw joué ɲina damaw don aw bɛ ɲɔgɔn dɔn Sul to Sul cɛ i fari fagalen don dɛ mun b'i kan a dan tɛ dɛ Jazo mun b'i la cɛ plan sugu dɔ bɛ yen an ka n'o kɛ ɲɔgɔn na quoi e bɛ ne Sul dɔn ne ye cɛ min ye ni n dusu bɔra a ma ɲi n bɛ tiɲɛni kɛ dɔ bɔra ka plan dɔ k'anw fɛ yen legs y'a ɲɛfɔ n ɲɛna cogo min na n b'a dɔn cɛ tɛ muso tɛ e Jazo de don ne dun b'a f'i ɲɛna ne Sul to Sul n diminen ma ɲi an ka mankan misɛnnin fɛn fɛn ne b'a bɛɛ f'i ɲɛna Jazo a bɛɛ ju bɛ bɔ e de la n bɛ tila ka na n bɛ yafa deli fɛ an ka kɛlɛ ban c'est à dire o teriya ni fɛnw de ye quoi cɛ ka bi plan ma diya n yɛrɛ Sul i tilala ouais ne bɛna min f'i ye i tulo dayɛlɛ i ka n lamɛn quoi cɛ Jazo kumaba nin ne sigilen bɛ yan o kuma e bɛ ka ne kɛ mɔgɔ sugu jumɛn de ne bɛ se ka taa aw fɛ yen ka taa e ka legs dɔgɔya cogo di cɛ Gɔrɔdɔ y'a f'i ye cogo min a ma kɛ ten dɛ
ne ka gɔrɔ in nkalon tigɛ quoi. N ka cɛ Lex kɔni y'a f'i ye cogo min na a ma kɛ ten. Jazo siɲɛ sugu nin dabila sa sɔba nin ye nin kɛ Lex tɛ se ka nkalon tigɛ ne ye o e bɛ taa Lex agressé fɔ so Sul ko Fatuko dama yɛrɛ ne ma kangari da e ye Fatuko in na wa. Sul il faut que an ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔ bɛ an k'o dabila quoi. Lex de ye ne wele ka taa so ne taalen a bɛ tila k'a essayer k'a bɛ manamanakan fɔ ne ma. Cɛ min ka f'i ye ne ka kuma contrôler Lex tɛ manamanakan fɔ la Lex ye Lex de i m'a faamuya Lex ka kuma bɛɛ propre tout est propre c'est clair a banna manamanakan fɔ o tɛ ne ni fa ni ɲɔgɔn cɛ est ce que bɛ choix sɔn ma dɔrɔn n bɛ fɛ a ka da i ye min kɛ a ka da o la n tɛ fɛ a ka se fila parce que tuma bɛɛ mankan misɛnnin yafa ne t'a la tuguni quoi n'a bɛ kɛ min ye a ka ko ye kana sɔn i ka segin ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kan ko Fatuko dama yɛrɛ Fatuko i k'a to yen muso ka ca kare kɔnɔ tugu dɔ wɛrɛ kɔ dɔrɔn ne yɛrɛ b'i dɛmɛ k'o plan gérer ou bien Sul muso ka ca kare kɔnɔ f'i k'a dɔn k'a fɔ ne tɛ se ka tugu muso ninnu bɛɛ nɔfɛ ne fana ne kan ka tugu mɔgɔ de nɔfɛ mɔgɔ min ka di ne ye Sul e yɛrɛ y'i ja o mɔgɔ ka tugu e dɔgɔnin nɔfɛ i bɛ mɔgɔ min dɔn surtout i yɛrɛ terikɛ ne bolo e kan ka ne dɛmɛ k'o ko tɔ dilan de fo e bɛna ka na essayer k'a fɔ ko ne ka fara ka bɔ o la kana f'i essayer k'a dɔn k'a fɔ lamɛnba in n'i bɛ kuma i ka n lamɛn e bɛ k'i ta bɛɛ fɔ ne bɛ k'e lamɛn e tɛ ka ne lamɛn o fana ma ɲi dɛ f'i k'a dɔn k'a fɔ ko ne fana dɔgɔnin de ye Fatu ye ka ne ni Fatu to ɲɔgɔn nɔfɛ ne tɛ se ka kojugu k'a la o ne b'o kɛ cogo di. Jazo an ka nin ko in to laban ne y'a f'i ye cogo min a to ten Fatu ye i ka to yen n'i bɛ hɛrɛ fɛ sabula ne tɛ fɛ an ka se ɲɔgɔn ma cogo in est ce que i bɛ yan choix Fatu ye i ka to yen an ka tɛmɛ ni sira kelen est ce que i bɛ yan choix ni te ma sigi ne b'a bila ne bɛ taa plan dɔ la yan fɛ